Délivré par Christ, Nyoron fait à la Kabarake. Luka Production présente. Kuna maingono ne balima munaiti mongonyo kanuzade kanuya ayeto anganyo kanu Bine dabali ban dobe eglisi la ute kuma ɲɔgɔn fɛ dɔw bɛ eglisi la u b'u datigɛ la ɲɔgɔn na dɔw bɛ ala baara la u bɛ ɲɔgɔn juguya la u dun bɛ kitabu kalan u bɛ lisila kalan ala dun kumana a kumana kanuya ko la o de bine dabali ban o de bine dabali ban kanuya an ka ɲɔgɔn kanu